Bamakɔ a n'a lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin Mabakɔrɔ Bɔkari Tarawele nin y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan min ye kalimu tabaw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn Bɔkari radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila Jigafo la k'a daminɛ Diboli ka taa bila fo Menaka fo Anderbukane Bɔkari an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ jɛgɛ fanga ye ji ye an kumalikɛlaw fanga ye an ka lamɛnlikɛlaw ye cɛman fara musoman ka denmisɛn ani Mabakɔrɔ Bɔkari dugu ma jɛ ka bɔ a bɛ girin donso bɛ n'a kungo ta fan don an ka kungo ta fan yɔrɔ kelen pe n'o ye studio Carinamɛ Camu ye min ye sɛbɛnnikɛlaw ka magwan u ka wuli ka jɔ u ka sunɔgɔbaliya Bɔkari u bɛ fɛn mun sɛbɛn an t'i y'a kɛnɛ kan an sen t'a la an da t'a la nka n'u y'a sɛbɛn an yamaruyalen bɛ an ka baara kɔnɔ ni k'an da don a la an ni maa ti contre la n'a ye an b'a fɔ piyan bila ani maa tɛ contre abada o y'a kuma sugu jumɛn ye n'u ye min sɛbɛn kɛ an b'o de fɔ Bɔkari Tarawele wala bi baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru o bɛ Jibi Jakite bolo kuma bara ye Bɔkari Tarawele Bɔ Jabate o tuma min ye sɛbɛnnikɛlaw ka sɛbɛnni a kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn bi o tuma an kɛmɛ ka fɛn minnu sugand'u la an bɛ tila k'an da don Bɔ Jabate nin fɔli duman ye jɔn la an b'a ta ka ɲɛsin jɛ ka fɔ baarakɛla cɛ ni muso Nɛnɛ Bamadu ayi non fɔli in jara kojugu Bɔkari n y'a jansa ka nin de fɔ kamalen a tɛ k'an ka kuma mɛn Bɔkari n y'a jansa sɔgɔmada ni ba fila ye ayiwa ko Nɛnɛ Bamadu k'a ka n wele n y'a jansa ni ba fila ye a n'o ka Ala k'a kisi dadimi ma ami ko pasa in diyara n ye dɛ non a jara kojugu k'an b'a fo a ka fo Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona a don Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seydou Konate Bɔkari Tarawele a ko don bili janya sebali tɛ siga t'a la sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali ka constitution kuraw ko ye Bɔkari dagaba lamagalen don tuguni n b'a fɛ n t'a fɛ a y'a bila a ti bila Bɔkari jamanadenw ka hakilina bɛɛ n'i ka taasira don sɛbɛnnikɛla ko jamana gouvernement ale de kɛlen don ka ŋaniya bɔ ka bi min ye Mali ka constitution kura ye Bɔkari nin k'o baara boloda n'o k'a ma ko référendum n'o ye kalo kura juin kalo tile 18 malidenw bɛna don gundo soni kɔnɔ Bɔkari ni maa min b'a fɛ e bɛ t'i bolo da oui kan b'a la ni maa min t'a fɛ i bɛ t'i bolo da non kan t'a la sɛbɛnnikɛla ko o mankan yɔrɔ bɛɛ min a ko n'i y'a lajɛ min ye Ɲoro Sirifu kɛ n'o ye cɛkɔrɔba Bu ye Ayidara min ye jamana ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye ministre de la réconciliation nationale Ismaël Wake Bɔkari Tarawele jɔkun tɛmɛnen ale bɔra cɛkɔrɔba fɛ yen ni ka taa constitution bama yɛlɛmalen arabukan na ni k'o ta ka taa di cɛkɔrɔba min ye cɛkɔrɔba ye a k'a kalan a k'a lajɛ o tuma u kɛlen bɛ ka hakilina kura min ta Mali ko la Bɔkari ni gɛlɛya b'a kɔnɔ cɛkɔrɔba ka se k'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ cɛkɔrɔba ka kɔn baara ɲɛ ale de la k'i kanabɔ k'a jira k'a fɔ ko kuma min bɛ munumunu na n'o ye laïcité ko kuma ye Bɔkari ko n'a kɛra san 1 san 2 fo san 60 a n'a kunkanfɛ a ma gasi kɛ baara la Bɔkari k'ale bolo o bɛ se ka fara an jogo n'an ka taabolo kan o tuma k'ale ma o kɛlɛ yɔrɔ ye cɛkɔrɔba ko n'i y'a dalen ma Mali bɛ kɛ silamɛ jamana ye nka min ye silamɛw kelen tɛ Mali la kerecɛnw bɛ yan min ye bolitigiw bɛ yan n tɛ diinɛ yɛrɛ la o bɛ yan ko kɔrɔ tigilamɔgɔw bɛ yan a ko bɛɛ kan ka bonya i ka taasira kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ale kɔni ma gɛlɛya ni wɔyɔ ye nin ko in la o tuma min ye laïcité ye Bɔkari ko a ka boloda kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ n'i ka baara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye limama maaw ye Bɔkari olu ye lajɛ belebeleba kɛ ni k'u fanga k'a jira k'a fɔ k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ laïcité ko kuma k'a bɛ sama ka bɔ a kɔnɔ de sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali a ka constitution kura ye jamana ɲɛmaa minnu y'a a ko ninnu don Bɔkari k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u k'a yɛlɛma ni tɔgɔ wɛrɛ ye n'o tɛ ko laïcité ko in ko tulu fɛ ko ye wa k'u ti jɛn n'a ye mais ne ko laïcité in ye kura don wa a kun tɛ kɔrɔlen kɔnɔ bɛɛ b'a kalama ko tilen kuma ma siɲɛ kelen a fɔ Mali ka kɛ état islamique ye bɛɛ b'a kalama wa o tɛ kɛ yan o tɛ kɛ état islamique fo ka diɲɛ wele o kɔrɔ de ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ silamɛ olu k'u sen ka bɔ Mali ko la olu k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ sa o tɛ kɛ yan dɔwɛrɛ kɔni dɔn n'u tola nin na ka diinɛ kɛlɛ wuli jamana in kɔnɔ u b'u tɛgɛ da u kunna ka kule kuma wɛrɛ bɛ b'u da kɔnɔ min tɛ laïcité ko an bɛ bɛn ko la diinɛ ko kɔni maa o maa n'i y'a ŋaniya k'i bɛ diinɛ ko wuli Mali kɔnɔ yan Bɔkari bɛ to a ji la siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari e ko min ye kunun ntɛnɛn n'o bɛnna mai kalo tile 15 Bɔkari jamana ka ciden bilalen kɔ ka taa Ɲoro cɛkɔrɔba fɛ min ye limama maaw ye u ye délégation dɔ wuli ni ka taa cɛkɔrɔba la kuma ɲɔgɔnya
min kɔni laïcité ko kuma ye ka to da cɛkɔrɔba tulo kan k'a yira k'a fɔ cɛkɔrɔba ye ko laïcité in o kuma k'u bɛ ka kuma labɛn ka da kɔrɔ ko n'o tɛ ko kɔlɔlɔ ko dan don jamana kɔnɔ o kuma min ye cɛkɔrɔba ye k'a togo dɔn a kana dɔn min ye u ka kuma fɛ o kuma ko cɛkɔrɔba ka hakilinaw jagabɔ min ye laïcité ko ko ye maa minnu bɛ k'u kangara ka bɔ a kɔnɔna na ko cɛkɔrɔba ka fara olu kan cɛkɔrɔba ko ale ye min fɔ kunun a t'a tu k'a nɔ a ye min fɔ ka bɔ a banna cɛkɔrɔba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye jamana kuntigi dɔ bɛ yen n'o ye Amadu Tumani Ture a bɛ tiɲɛ so Bakari Tarawele tuma min na ale bɛ transition na jamana kunna a ko n'i y'a lajɛ ɲuguɲugu ni ɲagaɲaga ma caya tete kɔ a y'a ka transition kɛ lafiya kɔnɔ Bakari ni ka kalafili labɛn Alpha Umaru Konare kana a ko min ye ni jeune officiers ye Bakari olu ka transition o kɛn bɛ ɲuguɲugu ɲagaɲaga ye cɛkɔrɔba de ko ten dɛ n'o ye Bu ye Ayidara Ɲoro Sirifukɛ a ko ɲuguɲugu ɲagaɲaga kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'u ban fɛn caman mo nanzaraw bolo kɛrɛnkɛrɛnna min ye Faransi ye o kuma k'u tɛ se ka lafiya ko ye sabu k'u y'u ban Faransi ka hakilina jugu minnu ma Bakari Tarawele k'o de kɔlɔlɔ filɛ nin ye o kuma min ye k'u buruja ka u dɔgɔya min ye k'u senkɔrɔma cɛ Bakari Tarawele ko ka maanifin bolo to Ala bolo ni maanifin ye senkɔrɔma cɛ a bɛ mun de k'i la de sɛbɛnnikɛla ko u ka tɛmɛ n'u ka hakilina ye a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bakari min kɔni ye laïcité cɛkɔrɔba ko min kɔni ye san 70 ni kɔ ye a kɛra jamana in kɔnɔ min ye Mali constitution min kɛra 92 mun kɛra jamanadenw na k'a daminɛ Modibo tile kana bila min na mun kɛra jamanadenw na laïcité ko kuma la ko mun na u bɛna laïcité ko kuma ta k'a da ɲɛ kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bɛɛ kan ka bonya ka dan fɛ a ko n'i y'a lajɛ chrétiens bi yan tontigiw bi yan n tɛ diinɛlaw bi yan ko kɔrɔ tigilamɔgɔ bi yan o kuma k'a bɛ kɛ silamɛ jamana ye kuma k'a da mun kan ne b'i ɲininka o yani chrétien ni silamɛya kana a mana sɔrɔ an bɛ fɛn dɔw kan yan a kɛra ka sɔrɔ an bɛnnen don an ka sabali sa o bɛn bɛɛ de laïcité in ye o bɛn bɛɛ de ye problème pa pagati sɛbɛnnikɛla ko Bakari a ko n'i ye ko taabolo lajɛ o kuma min kɔni jamanadenw ye u ka sabali ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli maa minnu bɛ ka mankan ci Bakari k'u ka sabali Mali kɔnɔ bi gɛlɛya min b'an kan bi o ye lakana ko ye an kana dɔwɛrɛ ko ka fara o kan an ka bɛn ko la min ɲɛ b'a la n t'a la Bakari ko sama sama yɔrɔ bɛɛ min n'i b'a la ka ban i ka wi da n'i yɛrɛ t'a la ka ban i bolo da i ka nɔ la a ko n'o tɛ min kɔni ye laïcité ko ye ko gɛlɛya pa ka taa a la maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o kuma k'u ka sabali an ka bɛn ko la n'an tora ɲɔgɔn sama-sama na ko jugu bɛ s'an na dɛ a ko n'i y'a la UNTM o ye syndicat belebeleba ye o da bɛ a la o ko k'a jɛna n'a ye Adima PJ o ko k'a jɛna n'a ye URD ko k'a jɛna n'a ye n'i y'a lajɛ min ye maa caman bɛ jamana kɔrɔnfɛ bolo la u ko k'u jɛna n'a ye Bakari Tarawele ko gɛlɛya bɛ min ye n b'a la walima n t'a la an ka ko dɔ la sa minnu bɛ yen n'u ka nan bɔnna dɛ an ka kuma fɔ a si la koyi bamananw ɲuman na minnu bɛ yen n'u ka nan bɔnna u b'a fɛ ka problème de ɲini nin ko in na wa problème tɛ kɛ jamana problème tɛ kɛ yan dɛ an sɛgɛnna sa kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Seydou Konate ka fara Nouvelle Horizon mɔgɔw kan Bɔjɛba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko tɛ fɛn min bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn o ka nɛn da i la k'i nɔ nin ye n tɛgɛ don ni Nouvelle Horizon kelen n'o bɛ bɔ wa maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mahamani Toure ye Mahamani ko min ye kununko ye an ka transition a bolofara min bɛ yen n'o kɛn bɛ ka wasabulo ni k'o jɔyɔrɔ fa n'o ye Conseil national de la transition ye CNT e ko o ka laadala ɲɔgɔn ye o ma kɛ wa ka bɛn ntɛnɛn ma mais kalo tile 15 san 2023 wa min ye o ka nin laadala ɲɔgɔn ye a kɔni a bilala kadara min kɔnɔ o de ye maa minnu bɛ yen n'olu kun ye conseiller CNT kɔnɔ olu kɔni dɔw bɛ yen kɔni dɔwolu gbɛnna ka b'u jɔyɔrɔ la n'o dɔ bɛ tali kɛ Isa Kawujim kan dɔ fana bɛ yen ale ye jɔyɔrɔ kura sɔrɔ ka taa min ye consuliat ye consul général Mali to a la Lyon o kɔnɔna na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa minnu n'o ye jɔyɔrɔ fila in ye n'o kɔni langolalen o bilalen bɛ CNT kɔnɔna na lajɛrɛ in senfɛ kununko ni kɛnɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka di colonel Maliki Jaw ma ale min ye CNT président ye a kɔni y'a laɲini k'a fɔ maa fila in bawo candidature o ma caya wa maa minnu bɛ yen n'olu ta la ka jira CNT maa kɔrɔlenw na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko tɛgɛ kɔrɔta n'o de ye kalata ye o ka boloda maaw olu kɔni wulila ni ka taa kala ni ka taa o ta maa 139 olu de ye kalata wa n'i y'a ta k'a lajɛ maa 7 bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ k'u sen tɛ a la wa dɔw bɛ yen n'o ye maa 10 bɔɲɔgɔnko ye olu y'u ka ban kɔni ni ka o jira n'o ye nɔ ye wa n'i y'a lajɛ o kɛla sabu ye ni maa 2 min n'olu kun dala k'o jira maaw la k'a fɔ u n'a fara CNT
min te jama kan jɔyɔrɔ minnu bɛ yen ni maa tɛ o jɔyɔrɔ ninnu kɔnɔna na o jɔyɔrɔ ka se ka fɛ yakubaya maa ka sɔrɔ ka bila ye min bɛ se ka kɛ sabu ye CNT baara a ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔrɔ jamanadenw b'a la ka fɛn min laɲini ka bɔ CNT ɲɛmaaya bulon yɔrɔ n'o de ye jamana camajɔrɔ fanga ye jamana ɲɛmɔgɔw a fɔ jamanadenw ka hakilina o bɛ se ka ta bala cogo min na transition ɲɛmɔgɔw fɛ bawo jamanadenw ka hakilina o de bɛ kɔkɔrɔma don CNT bulon kɔnɔna na min bɛ taa ka se Asimi n'a ka baarakɛla tɔw ma min bɛ se ka kɛ sababa ye ka ɲɛsin jamanaden ma wa n'i ye ko in lajɛ maa fila in kɔni u sugandi la bawo min ye Isa Kawujimi ye ale kɔni gɛnna ka bɔ yen ka sabu kɛ a ka wulikajɔ cɛjugu ye maa min bilala nɔ na o de ye Amɛ Fune Mahal Madani ye ale kɛra 4e vice président du CNT o fana bɔlen koyi min ye maa min kɔni bɛ yen n'ale ye jɔyɔrɔ kura sɔrɔ n'a fana y'a jɔyɔrɔ bila CNT kɔnɔna na n'o ye Sori Ibrahima Kaba Jakite ye ale de taara a sugandila k'a kɛ consul ye Mali tɔgɔ la Lyon dugu o kɔnɔna na wa ale jɔyɔrɔ tala ka di Alioune Gueye ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Maliki Jaw ye CNT président a y'a jira k'a fɔ ni maa fila min sugandilen filɛ ka fara conseil tɔw kan u bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri laɲini min kɛn bɛ ka bɔ jamanadenw yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma o de ye u jigi ka se ka fa dunko lakanako sira fɛ min ye dun ka fa siratigɛ ye da dumunifɛnw sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na o hakili jagabɔ ka ta ni ka ɲɛsin o fɛɛrɛw ma wa min ye Maliki Jaw ye a y'a jira k'a fɔ waati ni don natɔ kɔnɔna na maa caman bɛ yen bi n'olu kɛn bɛ ka CNT ka baara caman bɛ yen ni k'a tigɛli ma k'u caman bɛ yen u na tila ka tɛgɛrɛ fɔ kɔfɛ min bɛna kɛ sabu ye wasa bɛɛ lajɛlen n'u sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don Bɔkari Tarawele misi ni mun fa ye sini ye maa t'o kɔnɔ fɛn ɲininkali kɛ bi siga t'o la ne bɛ n tigɛ don ko kura le patriote sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Abudramani Baba Kuyate a ko Bɔkari min ye an ka jamana kɔnɔna ye Bɔkari ko n'an d'u ma sabali Bɔkari ko an bɛ sɔn an yɛrɛ mago sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye kulu fila de bɛ jamana kɔnɔ bi Bɔkari kulu fila minnu bɛ ka ɲɔgɔn buruja minnu bɛ ka ɲɔgɔn tɛnkɔrɔma Bɔkari n'i y'a lajɛ kabini Mali kununama nka a ko in yugubalen bɛ k'a juguya cogo di k'a daminɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirili ni bɛɛ lajɛlen hakili bɛ a la utukalo dɔ tile 18 san 2020 Bɔkari Tarawele ka na bila an bɛ don min na ko bi Bɔkari ko min kɔni ye buruja kɔni ye kuma ko Mali kɔni tan bɛ ko tɔ kɛmɛw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ buruja ninnu bɛ tali kɛ jumɛn kan o de ye réseaux sociaux ye Bɔkari n'i y'a lajɛ min ye jabaranin dɔw ye ka taa bila min ye arajo ye Bɔkari b'a ye k'a fɔ n bɛ fanga fɛ n tɛ fanga fɛ Bɔkari ni kulu fila ko da bɛ maaw ye bi sɔn a tɛ maaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ yen Bɔkari Tarawele n'olu bɛ fanga fɛ ka fanga ka hakilina k'u dɛmɛ Bɔkari min ye fanga ka baaraw ye k'o yira Bɔkari i b'a ye k'a fɔ kulu kɔni kɛmɛ mandiw ye Bɔkari o caman bɛ hali n'u ye gasilako kɛ tɛmɛmi ko kan sɛbɛnnikɛla ko a ko o bɛ vidéomanin na Bɔkari o bɛ min ye jabarani la ka taa bila arajo la Bɔkari b'a ye k'a fɔ min ye kumabaw ye Bɔkari fɛn minnu tɛ se ka kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Bɔkari b'a ye k'a fɔ dɔw b'u da de don o la n ko bɛɛ kɛ n bɛ spécialiste ye dɔw b'a fɔ ko kwaji bɛna sama na Mali la o ye fɔnba ye ma tɔgɔ f'i ye dɛ jɔnman kɔni a Bɔkari fɔnba a bɛ CNT kɔnɔ a vidéo t'an bolo wa Ala ka fɛn dilannen e ko k'e b'o sama ka da maaw ɲɛ mɛnna sira la sa dɛ mais hakilina in a m'a développé de a ko ba bolofara min bɛ yen n'o bɛ bɔ o b'a ni Laginɛ dancɛ la a b'o de kɔnɔ bɔ a bɛ se ka kɛ canal ye Bajala k'a sen ka na o ye de ka hakilina ye sa kɛ ayi dɛ kɔfɛ a y'o de d'a ka ɲɛfɔliw kan e ma kɔrɔfɔ faamu nka n'i tɛ maa ka kɔfɛ e kɔni a bɛ buruja cogo min na ma a fɔra a bɛ tile 2 bɔ k'u ka ko teliya araberu ka kamalenin m'o kuma fɔ ko Kabiya ko kɔgɔji bɛ na ko bozo ye dangan dabila ka taa kɔgɔji tigɛ nɔfɛ sa kɛ Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i y'a lajɛ kuma dumanw kuma n tɛ sa sini n bɛ sa sini fo n'a kɛra o ye n'o tɛ Bɔkari u bɛ kuma bɛɛ lajɛlen fɔ a ko o vidéomaniw Bɔkari n'u y'u sigi Bɔkari ba ye k'a fɔ bazɛnba bɛ yen Bɔkari walima min ye t-shirt ɲumanin ye laban bɛ cogoya fɔli kɛ dɛ
min bɛ ɲɛkɔrɔ na o ye n b'a f'i ye a yɛrɛ kanuba jɔnjɔn dɔ bɛ yen an tɛ kuru kunna a bɛ ka kuma cogo min na a laban b'o tɔgɔ fɔ an tɛ kuru kunna an tɛ kuru ju la e ni ne Bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bakari min y'o kuma duman fɔw ye Bakari k'u bɛɛ lajɛlen k'u kɔlɔsi u ka kuma na ko n'o tɛ ko don dɔw ka kuma bɛ sɔn k'u minɛ dɛ sabu kuma ye wara ye k'a b'a tigilamɔgɔ minɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o fana kɔfɛla lajɛ maa minnu fana bɛ ka fanga tigɛ o ma Bakari don o don min ye kumaba fɔw ye fanga tɛ se fanga dɛsɛra Bakari tɔɔrɔ ye k'olu fana b'u ka jo kɔnɔna la sabu k'an bɛ bɛɛ jɛ fanga la Bakari k'olu fana k'u ka kumacogo dɔn n'o tɛ ko don dɔ k'u ka kumaw b'u fana minɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma ye toden n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ a ko n'i y'a lajɛ sama-samani dɔ bɛ sen na n'o ye MINUSMA ka tagali ko ye Bakari maa minnu ni fanga bɛ hakilina kelen na olu ko MINUSMA bɛ taa minnu n'a ta hakilina kelen na olu ko MINUSMA ti taa a bɛ taa a ti taa Bakari nin kuma bɛ ka bɔ malidenw de da kɔnɔ a tɛ ka bɔ MINUSMA yɛrɛ da kɔnɔ dɛ malidenw de da kɔnɔ a bɛ taa wa a ti taa ne bɛ wari d'e ma an ka jɛ ne tɛ kuma o wari bɛ ka d'e min ma e de bɛ kuma kana sika MINUSMA yɛrɛ dabali bannen don anw de bɛ ka fɔ a bɛ taa anw de bɛ ka fɔ a tɛ taa Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ malidenw de da kɔnɔ Bakari ko malidenw kɔni ka hakilina tilalen bɛ fila ye Bakari min ye fanga ka jukɔrɔma tintin ka fanga dɛmɛ a ka hakilinaw la ka fanga buruja ka fanga malo yira diɲɛ na a ko nin bolofara fila de bɛ Mali kɔnɔ bi a ko Mali mago tɛ nin na Bakari ko Mali mago bɛ bɛn ni kelenya la Bakari k'an bɛna kɛ diɲɛlatigɛ ko ko la an k'an sinsin kelenya la an k'an sinsin ɲɔgɔn bonya la an k'an sinsin ɲɔgɔn dɛmɛ la an k'an sinsin Maliba in ye kelen ye a tɛ tila fila ye an k'an sinsin an ka sigiɲɔgɔnya la ko de gɛlɛya bɛ Mali kan bi don o don kuma kura dɔ bɛ dɔw tɛngɛlɛma dɔ bɛ dɔw kɔ kari Bakari ko ka jamana to la jamana bɛ taa ɲɛfɛ cogo di a ka gɛlɛn u bɛ ɲɔgɔn ta ɲɔgɔn tɔgɔ ma Bakari ka ɲɔgɔn kale ka ɲɔgɔn woloki ka ɲɔgɔn ka gundo k'o da kɛnɛ kan Bakari ko jɔn de bɛ yen ko kɔrɔlen dɔ t'i nɔfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ko kɔni filɛ nin ye n'an bɛ fɛ Mali kura ka sigi sen kan Bakari k'an ka ɲɔgɔn sama-sama an k'a dabila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila kunnafoni filɛ an ye min bɔ le patriote kɔnɔ Bɔ Jabate yanni ka a ko kuncɛ n bɛ min fɔ ka da nin yɔrɔ kan o de ye n'i y'i jugu gɛn ka bɔ i ka so a ka sabara sen fila o mara an bɛ e ka du kɔnɔna na halisa yalima a bɛ kɛ cogo di a bɛ n'o ta kɛ a segitɔ ka na ani mun bɛ na i ka hakilina ye fɛn o fɛn a n'o bɛ na kɛ n bɛ min f'i ɲɛna n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye barikani gɛn ka bɔ an ka yɔrɔ la an ka dugu kɔnɔ min ye MINUSMA ye a ka gɛn n'o tɛ an tɛ lafiya MINUSMA fana kana tile yan jango ka siya kana siga Jibi Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bakari Tarawele i bolo don Bɔ Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le témoin a kuma bɛ fɛn min kan o de ye anw ka minisiri n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma ministre de la santé développement social n'o ye Jaminatu Sangare ye an ka faso Maliba ani Fonds mondial ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na e ko u ka ciden min n'o bɛ anw ka ba Maliba kɔnɔna na yan o ye wuli ka jɔ kɛ ani minisiri ka taama ni ka taa u ɲɛ da an ka lakɔli fɛn min ye an ka lapitaniso belebele fila ye min ye hôpital du Point G ani hôpital Gabriel Touré wa n'i y'a ta k'a lajɛ taama in kɔnɔna na min ye Fonds mondial o ka lasigiden min n'o bɛ anw ka jamana faso Maliba kɔnɔ n'o ye Sonia Floris ye ale kɔni ni minisiri ni a maakafo o wulila ka t'u ɲɛ da nin yɔrɔ belebele fila kan wa n'i y'a lajɛ u selen kɔ Point G u taara centre dɔ lajɛ centre min n'a bɛ wele ko CREFPAM n'i y'a lajɛ ka a mɔnɔbɔ ka taa o de ye centre de recherche de formation des pathologies ani moléculaires ye wa n'i ye o fana lajɛ service pneumologie n'o ye pneumonie ye o bɛ furakɛ yɔrɔ min na u taar'o ɲɛ da yen kan bana minnu bɛ yen n'olu bɛ yɛlɛma n'a bɛ wele ko infectiologie o fana u ɲɛ dala yen kan min ye service psychiatrique ye o fana yen lajɛla o bɔlen kɔ hôpital du Point G la u y'u kun da Gabriel Touré kan Gabriel Touré e ko u selen kɔ yen u bisimilalen kɔ yen ɲɛma
ɲuman fɛ u taara ka taa yɔrɔ fana caman lajɛ ye n'o bɛ tali kɛ service de charge virale ka taa se gynéco obstétrique ma ani min ye yɔrɔ caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen n'u nafa ka bon kosɛbɛ wa n'u fana ni minɛ ɲumanw ka kan waasa a bana bɛ ye minnu na olu ka se k'a furakɛ k'a sɔrɔ u ma avion ta ka bɔ faso Maliba kɔnɔ ka to n'o ye u kunda jamana wɛrɛ kan wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Sonia Flores ye Fonds mondial ka ciden n'a ka lasigiden min n'o bɛ anw ka faso Maliba kɔnɔna na a y'a jira ministre n'a ma kafo la taama in senfɛ nin yɔrɔba fila lajɛlen kɔ k'a fɔ ko jɔn la ko a sewala a nisɔndiyala bawo baara minnu b'a la ka kɛ nafolo minnu donna ko in dafɛ jɔn ko ala ko a kɔni wulikajɔ ko b'a la ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa ale ka kɔrɔfɔ baalen kɔ min ye Jaminatu yɛrɛ ye ministre de la santé développement social a y'i da ci ka bɔ ɲɔgɔn na koyi a ye kɔrɔfɔ caman sarada a ko bonyamasegin a n'o ta ni ka ɲɛsin Fonds mondial ka lasigiden ma bawo danaya min n'o dala faso Maliba kan min ye jamana ɲɛmɔgɔw olu to a la ale na kuma ka foli ta ni ka ɲɛsin Fonds mondial ma Fonds mondial bɛ baara min na faso Maliba in kɔnɔ ko a lakodɔnlen don kosɛbɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ sumaya kɛlɛli ka taa se sida bana kɛlɛli ma sɔgɔsɔgɔnijɛ bana kɛlɛli n'i y'o nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se biyɛndimi ma o fana farala a ka kɔsa fɛ min kɔni bɛna kɛ sabu ye o bana ninnu caman bɛ yen u ka se ka kɛlɛ ka bɔ a bɛ maa minnu n'a ye wa n'i y'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ min ye miliyari 118 ye o de bɔra Fonds mondial yɔrɔ ka di faso Maliba ma waasa bana minnu ni datula la nin ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛlɛ cogo min na k'a ban pewu bana in a ka mɛn tulo de la a banabaatɔ o kana ye faso Maliba seleke 4 kɔnɔna na wa min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Iketa ye le témoin kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ nin taama in kɔni bɛna kɛ sabu ye ni ka nin kura fiyɛ faso Maliba ni Fonds mondial ka baarakɛɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔnya o kadara o hukumu kɔnɔna na min ye Jaminatu Sangare a y'a jira k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na baara wɛrɛw bolo dan bɛ Fonds mondial ni faso Maliba ka baarakɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ɲuman ni sabababa ye ka ɲɛsin an ka kɛnɛyasoba ninnu ma ani banabaatɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ le témoin kɔnɔ Iketa a ka fasiri don. O Tarawele ni tɔgɔma ma jɔ bolo FIFA fana tɛna jɔ siga t'a la Nouvelle Horizon mɔgɔ sɛbɛnnikɛla ye Mahamani Ture ko Mahamani ko a ko MCA kɔnɔ mɔgɔ k'u ye dɔrɔguba de salo ka bɔ yen mɔgɔ bɛ minɛ ka t'i lamara ko bari k'i yɛrɛ dɔrɔgu ko la ni dɔrɔgu yɛlɛ ye dɔrɔgu yɛrɛ yɛrɛ o bɛ kɛ cogo di o ye ji kɛlen ka jifilen sara min b'a kamana bɛ gan mɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye Mahamani ye a ko maison centrale d'arrêt de Bamako o bɛ Bamako kasobonba walima i b'a fɔ ko lycée technique Bakari min ye Bamako kura sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a ta Thiaw i b'a bila Thiaw Bakari ko kasobon Bakari ko ye sɔnbɔ mɔgɔla ye sɛbɛnnikɛla ko n'i donna kaso kɔnɔ Bakari kan k'i sigi ka Ala lajɛ ka dugu lajɛ ka maaw lajɛ k'i yɛrɛ lajɛ k'i ka kokɛtaw lajɛ ka sabali n'o ma maa min wasa n'o ma maa min kalan Bakari ko kalanbolo wɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko Bakari ko kaso de kɛmɛ ka dɔw ta juguya a ko maa caman kɔni bɛ minɛ tiɲɛni jugu caman na ni ka taa n'u ye kaso la Bakari e k'u bɛ to kaso la hali bi k'o tiɲɛni kelen boloda wa Bakari ni Ala ye latigɛ kɛ n'u bɔra tuguni u donna ko kelen mun na dɛ u bɛ tila k'o kelen de boloda sɛbɛnnikɛla ko Bakari k'a bɛɛ lajɛlen de bɛ ye Mali kɔnɔ a ko MCA kɔnɔ Bakari n'i y'i jateminɛ kɛ maa minnu ye kɔlɔsilikɛbaw ye n'o ye surveillant de prison ye Bakari kulu kɔni kamana gannen bɛɛ u bɛ ka kɔlɔsili kɛ a ko dumuni minnu bɛ don ka taa di kasodenw ma Bakari ba ye k'a fɔ dɔrɔgu de bɛ bila dumuni kɔnɔ Bakari ni ka don n'a ye kaso kɔnɔ walima min ye fɛn wɛrɛ minɛn wɛrɛ ye minɛn minnu bɛ yen ni kasoladen mago b'a la ni ka tiɲɛni kɛ ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye dumuni caman de bɛ yen Bakari u tigɛ taara ni dɔrɔgu ka taa bila ɲɛnaminimafɛnw caman na a ko maa caman bɛ yen Bakari min kɔni ye kunsigi ye ni ka ɲɛnaminimafɛn ka dogo kunsigi kɔrɔ ka don k'u bɛ taa maa lajɛ o tuma ka t'o ɲɛnaminimafɛn ka t'o ta k'o di kasoladen ma. o kɔrɔ ye fɛn fɛn bɛ don in arasa b'a kunkolo a b'u kun di. arasa ko kuma ma f'i ye. sɛbɛnnikɛla ko n'a kunsigi ka ca n'a bɛ don yen a bɛ tɔndezi ta kama. nin bɛɛ sidɔnnaw sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a lajɛ a ko min kɔni ye surveillant ye n'o ye kɔlɔsilikɛbaw ye Bakari ko baara de b'u bolo koyi sabu maa caman de minɛlen bɛ MCA kɔnɔna na maa minnu ye karakibaw ye
bakari maa minnu bɛ ni ŋanaw dɔn walima i b'a fɔ ko ŋanaminɛ ŋanaw dɔn bakari o kɛɲɛ ko o man ca sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko jateminɛ a ko min kɔni ye dɔrɔku ye bakari ka taa o ye fo kasobon kɔnɔna la ko nin kɛra dabalibanko ye kasobo n'o ye MCA Bamakɔ kura lycée technique ye bakari a gardiw de dabali banna fɛn dɔ la min ye dɔrɔku bakari i b'a ye k'a fɔ o de kɔni bɛ ka taa o biriki ka bɔ koko kɔfɛ dɛ k'a fili ka don kuru kɔnɔ kɔni ka n'i jɔ dɔrɔn k'a fili ka don sɛbɛnnikɛla ko bakari e ko nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye walima maa minnu bɛ ka nin kɛ bakari a bɛ ka fili ka taa di minnu ma u da bɛ fili kelen na a ko nin ko in tɛna se ka kɛ gansan dɔgɔkun tɛmɛlen an da ma don nin dɔrɔgu feereko kuma in na yan i y'a dɔn bidɔnni minnu bɛ siri ka cɛncɛn k'a kɔnɔ k'a siri an ka kuran poto fili ninnu na n ko ye kɔdi de ye o b'a jira k'a fɔ a bɛ feere yan kana nin fɔ dɛ n kana nin fɔ cogo di i bɛ to ka bidɔnni minnu sirilen poto la sirabada la a bɛ kɔnɔ ko fiɲɛ de bɛ k'a ta k'a dulon fiɲɛ ma dulon yen dɛ kɔdi don ko a ye nabiya sɛbɛnnikɛla ko sanbaga b'a dɔn a bɛ feere yan feerebaga fana b'a dɔn sanbaga bɛ na subhanallah kana siga bakari tarawele sɛbɛnnikɛla ko minnu kɔni nana nin baara in kɛ e ko nɛgɛjuru bɛ u ni kɔnɔnamɔgɔw cɛ bakari ko n'o tɛ nin tɛ se ka kɛ ten ko ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bakari min kɔni ye dɔrɔku jugu dɔ bɛ nin waati la bakari ko maaw bɛ to ka ja ye réseau kan nansarala min ye lamɛriki jamana caman bakari ko kɔni nana yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ ko ye ko dɔrɔku tɔgɔ ko zombi zombi n'i ye zombi mɛn ka ca o ye joli mina de bakari tarawele zombi a ko n'i ye zombi ta bakari k'i b'i to boli la 100 mètres ko ka gɔrɔntɔ i bɛ boli la i bɛ ka gɔrɔntɔ sunɔgɔ fɛ ala ka sababu ɲuman k'a ye sɛbɛnnikɛla ko bakari ko zombi yɛrɛ dabɔra mun de kama bakari o de ye so minnu bɛ yen ni so minnu bɛ ni u bɛ muruti sobolilaw ka so minnu bɛ yen n'u bɛ farinya ni ka juguya bakari ko zombi dilan'o de kama ni ka sin ka gen so la ten bakari ka sin ka so suma ko fanga min bɛ so la fanga ka bon adamaden ma nka n'a fɔra ko adamadenw de bɛ t'o ta bakari o tuma min kɔni ye so fanga ye i b'a ye k'a fɔ k'o de bɛ don adamaden kelen na sɛbɛnnikɛla ko bakari min ye zombi ye n'i y'o ta ka ban bakari adamadenw bɛ kɛ mɛnɛmɛnɛ nin ɲɛkɔrɔ i tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn bilen i tɛ mɔgɔ jate bilen adamadenya tɛ yen wa min ye i cerveau ye bakari o de bɛ sin ka ta ka bɔ yen ten wa e ɲɛ tɛ foyi la bilen min ma nin diya waati o waati i b'o de kɛ ko zombi dɛ o de kɛmɛ ka jamana fa bi wa bɔn an bɛ min f'i ɲɛna n tɛ ka ala kan'a kɛ koyi n'o tɛ san damadɔ san 10 ɲinɛn kɔfɛ denmisɛnnin fatɔ de bɛ caya e san 10 ka ca a daminɛna ka ban e ka yɛlɛn ka taa kabano la bani e ka taa kabano la n'i sera kabano la san damadɔ ɲinɛn kɔfɛ denmisɛnnin fatɔ de bɛ caya e ka yɛlɛn kulu sanfɛ n'i yɛlɛnna kulu sanfɛ o bɛ sɔrɔ ka taa nkalon de da n ba sinamuso y'a don ta dɛ n balimakɛ y'a kɛ tan n fadenkɛ y'a kɛ tan a bɛɛ filɛ i yɛrɛ de filɛ k'i yɛrɛ ta ci a bɛɛ filɛ dɔrɔgu ma ɲi a ma ɲi dɛ wa caman masumalen don u dugulen bɛ ko kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko ko ma ko n'i y'a adamaden mɔgɔ bonyanaba mɔgɔ majigilen zueni na ne bɛ siran a ɲɛ a sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Mamani Ture bakari tarawele a ko min kɔni nin dɔrɔku minɛlen kasobonba kɔnɔ bakari maa minnu kun ta don u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni ka bolo ta ka da u kan bakari e k'u yigiyira de u jama tigɛ bakari u ma b'u nɔ na sabu bakari u minɛna ko kelen mun na o tuma u sigilen bɛ kasobonba kɔnɔ bakari u ko k'u tɛn'o dabila bakari hali n'u ni de bɛ to a ko dafɛ sabu u ja mina ka ban bakari min kɔni ye o kasoladenw ye bakari ko sɛgɛsɛgɛli bolo kura taara k'u sɛgɛrɛ min kɔni ye o kasoladenw ye bakari n'o jugement sera k'u bɛ taa bila yɔrɔ wɛrɛ jumɛn na bilen sa dɛ kasobo min filɛ nin ye Kɛɲɛrɔba fo selili VIP bɛ yen u bɛ bɔ Bamakɔ ka taa yen sa kɛ parce que i ɲɛ bɛ nin kun dabɔ bɛ maa 400 dɔɔnin kama mɔgɔ 1000 kɔ de b'a kɔnɔ a ko in filɛ sa dɛ a kan ka désengorger han nka a bɛ komi yen ka di ni yan ye dɛ kana siga sɛbɛnnikɛla ko bakari tarawele a ko min kɔni ye an ka kuma bakari n'an dun ma kuma ko ni sanu y'a don waati tɛmɛ bakari ko sira bɛ kusa n'a ye a ko bɛɛ lajɛlen ka kuma denmisɛnw fɛ bakari denmisɛnw bɛ ka tiɲɛ bakari an k'an jogo ɲa fɛn o fɛn bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de ye jogo ko ye bi min ye jogo ye n'a tiɲɛna bakari kɛ fɛn bɛɛ bɛ lafu nka ni jogo ɲana i ka fɛn bɛɛ bɛ ɲa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnni don Mamani Ture an bɛ a fo o jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko l'alerte n'o min di ko nin ye a ka fasiri ye fulakɛ ko min ye Mopti commune rurale ye o mairie kɔnɔna ye e ko vérificateur général ka munumunu salo senfɛ a taara sɔrɔ sefa wari 1,600,000 ani 21 o kɔni o tununa a tunucogo ma dɔn wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye autorité routière ye munumunu salo kɛra yen fana na o kuma yɛrɛ kɔrɔfɔ an ma
tila o baara la i b'a ye k'a fɔ min ye Mopti mairie o fana olu ka mairie ɲɛmaya bolo nafolo min sɛgɛsɛgɛli tala ka u sɛgɛrɛ nafolo fana tununa u fana bolo wa n'i y'a lajɛ a tunu sefo wari miliyɔn 621 a tununa furancɛ min kɔnɔ i tulo tɛgɛlɛ jɔ 2019 2020 2021 2022 2022 fana o kalo 6 fɔlɔ o kɔrɔ ko kɛnkɛnɛ bɛ sen na a tunu de kɔnɔ sa kɛ ayi dɛ an ma se 2023 kɔnɔna ma fɔlɔ kɛnkɛnɛ bɛ sen na o daminɛ 2016 o de do kɛ a tununa o waati de n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Mopti mairie kɔnɔna ye u kɔni u bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min n'a bɔra ka kɛ bureau du vérificateur général ka cɛdenw fɛ a kɔni a kɛ ka nin ye a dusu cɛn kojugu ko a ma kɔrɔfɔ ta ni ka ɲɛsin section des comptes de la cour suprême ma wa min ye procureur de la république près du tribunal de grande instance ye Mopti kɔnɔna na n'o bɛ pôle économique ka wulikajɔ kɔnɔna na et financier a taara kɔrɔfɔ da o fana ɲɛkɔrɔ wa o fana bɔlen kɔ ye a ye impôt ladɔnniya direction régionale des impôts u ka wari tɔrɔmɔɲɔ min bɛ mairie la a k'a sara bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Mopti commune urbaine o kɔnɔna na nafolo in kɔni a tununcogo a sabakɔrɔ juguyalen don bawo wulikajɔ tala ka ɲɛsin fɛn o fɛn ma ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o ma i b'a ye k'a fɔ nafolo a bɛ tunu i b'a fɔ ko to tununa nogo la wa n'i ye marché ta ka lajɛ fɛn dɔw bɛ yen n'a bɛ wele ko frais d'hérédité a bɛ i n'a fɔ sisan misali n'i ye dugukolo san n'i b'a fɛ ka taa jamana ka hakɛ di mairie ma mairie i kan ka frais bɛ sɛbɛn lettre de a bɛ wele cogo di notification o y'a dɔn frais bɛ sɛbɛn o kan o frais d'hérédité in dɛ o nafolo de farala ɲɔgɔn kan n'i y'o hakɛ ta k'o lajɛ vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli la o bɛ t'i jɔ fo 1,100,000 ani 100,000 ani 59 ani 600 o kɔni o ma verser fiyewu wa marché n'o ye sugubulon ye o fana ta la ka di ka taa sɔrɔ la sugubulon n'a dayɛlɛla a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ka na n'i ka dossier ye maa min bɛ yen n'o ka wari o de ka nɔgɔ sugubulon bɛ ta ka d'o ma nka olu ta ma kɛ o ye koyi nin furanjɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ sugubulon ta la ka di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu kɔni ye nafolo minɛ k'a dun marché n'o ye sugubulon ye a baara a ma waleya o fana hakɛ bɛ t'i jɔ sefo wari 72,000 a n'a kunkan fɛ wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen n'i ye u ka sugubulon yɛrɛ a kan ka tɛmɛ sariya bolo minnu kɔnɔna na olu ma labato wa n'i y'a lajɛ fana u ye frais d'indemnité dɔw ta ka di u yɛrɛbakun fana ma wa o fana n'i y'o taabolow lajɛ n bɛna taa voyage la ni tɔrɔmɔɲɔ dɔ ka kan olu kɔni u b'a bolo filala dun de u b'u yɛrɛ sɔn k'u sɛbɛn kɔrɔ sɔn maa minnu b'u masurunyana n'u ye kuntilenna ye a bɛ ta ka d'o fana ma wa sɛbɛn tɛ k'a la awɔ transabilité ni sɛbɛn ma y'a la o bɛ ye cogo di n'a fɔra k'e k'o nafolo ko k'e k'o ɲɛfɔ e bɛ mun fɔ a ko kɔnɔ a gɛlɛyala min ye vérificateur général ye a kɛlen kɔ ka nin sɛgɛsɛgɛliw boloda a dusu cɛn kojugu o de ye a ye kɔrɔfɔ ni kunnafoni ka kɔni a y'a kɛ rapport ye k'a di section des comptes de la cour suprême ma o fana o ma ɲɛ dɛ a tilala ka maa min fana ladɔnniya o de ye min ye pôle économique min n'o filɛ Mopti a y'o ladɔnniya o procureur ladɔnniyara o ka wuli ka jɔ kɛ faso nafolo a taalen bɛ wo min na sefo wari 1,621,000 a ɲɛ ka ɲini a don bɛ wo min kɔnɔ a ka bɔ a kɛn bɛ baladingɛ de ye sa o wari alakɔlɔn de do sa o u ka gestion ye k'a ma ɲɛ wa n'i ye plan administratif fana ta k'a lajɛ Mopti commune rurale a ko kɔni a kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye bawo Mopti commune rurale marabaa minnu bɛ yen olu kɔni b'a la ka nafolo kɔni kɛ i b'a fɔ a tɛ ɲini bawo min ye vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ye a ka kɔrɔfɔ mun n'a y'o bɔ k'o maana k'o sarada o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɛn min jira o de ye ko nafolo min bɛ u ka bolo kan walima jamana bɛ nafolo min bila Mopti commune rurale ka bolo kan o kɔni u b'a ta de k'a dun cogo min ka di u ye a kan ka don da minnu fɛ a tɛ don da fɛ hali n'a ma ɲɛ u b'a don da ninnu fɛ musaka ni hakɛ min fɔra k'o ka don da fɛ i b'a ye o tɛ taa o sira fɛ o bɛ dɔɔnin dɔn a la k'a tɔ kɛ u sago ye o taabolo min filɛ nin Malikura ko kɔnɔna na a fɔra k'o de ka dabila n'o ma dabila jamana in bɛ to denkan dɔ na a tɛ wuli ka jɔ a sen fila kan bawo n'i ye jamana ta k'a lajɛ bi in na gɛlɛya caman de bɛ yen nafolo ko gɛlɛya min ye baloko ye o gɛlɛya wa min ye taabolo wɛrɛw ye o gɛlɛya bɛ an da la wa funteni yɛrɛ fana na kuranko gɛlɛya nalen don i y'a dɔn Moptikaw bɔra waati dɔ la premier ministre ka taama dɔ senfɛ k'a bisimila k'a fɔ ko kuran tɛ u fɛ yan o taabolo ninnu nin bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ dunkojuguya ni dunkojuguya ma dabila min ye anw ka jamana taabolo caman ye jamanaden minnu sigi bɛ yɔrɔ wɛrɛw la nin bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn min an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na n'o di ko a ka fasiri bon Tarawele Maliko kuma tɛ fɔ ka ban a kuma an k'an kun jan ni ji suma ye sa ji bi fan fɛ dɔɔni k'an dusu suma dɔɔni o bɛ bɛn jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Fatima tete ni tarata don mais ko jabate Namo. ndara nana dantigel wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bɔgɔdi ne bɛ n tigɛ don joona nin ye sɛbɛn kura ye n'a tɔgɔ ye ko kolokisɛ Bɔgɔdi nin y'u ka bɔli ko numéro 001 ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kemoko Berté Kemoko ko Bɔgɔdi Tarawele min ye musoba dɔ bɛ jamana in kɔnɔ Bɔgɔdi muso in a tɛ maananin ka ban sɛbɛnnikɛla ko don o don i hakili mana jigin i b'a ka ɲumanya dɔ fɔ n'o ye Fatumata Batuli Ɲana sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔdi Tarawele ni maaninfin ɲana Bɔgɔdi i kɛra forobama ye ni maaninfin ɲana i kɛra bɛɛ lajɛlen ta ye nka n'i tiɲɛna Bɔgɔdi i y'i somaw n'i ka dumaw ka kungo ye sɛbɛnnikɛlaw ko ni muso in a kɛn bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ta ye Bɔgɔdi Tarawele dugu ma jɛ ka ban malidenw tɛ dɔwɛrɛ fɔ o de ye foli ni tanuni bonyamasigi waleɲuman dɔn Bɔgɔdi o de ye duwawu ye ni ka ɲɛsin ni musoba in ma n'o ye Fatumata Batuli Ɲani sɛbɛnnikɛlaw ko Bɔgɔdi Tarawele ma deli ka Batuli Ɲani ye o ye tiɲɛ ye nka ma tɔgɔ mɛn ma ka kɛwale ye ma ka ɲumanya mɛn ko ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ politiki ma o don Bɔgɔdi Tarawele nka ka kɔn politiki ɲɛ Bɔgɔdi a ka adamadenya sabu n'i y'a lajɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ ye min sɛbɛnɛ a ko maa min don a bɔra bonya du kɔnɔ a kun gosilen don Bɔgɔdi min ye mara ye o bɛ a la a ko n'i y'a lajɛ min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye Ami Ɲan o mɔden don sɛbɛnnikɛla ko a ko Fatumata Batuli Ɲani Bɔgɔdi ko diplôme b'a bolo min ye communication na université et Cap Afrique du Sud i b'a ye k'a fɔ min kɔni Afrique du Sud i b'a ye k'a fɔ k'a y'o jaso ka tɛmɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye bamanankan ka nɔgɔ a bolo nansarakan anglais Bɔgɔdi k'a bɛɛ lajɛlen wɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Fatumata Batuli Ɲani Bɔgɔdi min ye kunnafonidi ta baaraw ye a y'o ɲini k'o dɔn jago ani baara min ye adamadenya yɛrɛ tɔpɔtɔli ye Bɔgɔdi min ye entreprise création entreprise bɛ se ka ɲɛnɛmaya cogo min na maaninfinw bɛ se ka fara ɲɔgɔn ka cogo di nafasɔrɔ sira feere ni jago Bɔgɔdi min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye k'a ye de kalan kɛ Bɔgɔdi lakɔliso la wa a y'a sɔrɔ fɛnɛ min ye a ka sokɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra a ka kunnawolo n'a ka dawula ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Fatumata Batuli Ɲani Bɔgɔdi a ko ale tana yɛrɛ ye fɛn mun ye o de ye gɛlɛya ye o de ye fantanya ye o de ye baarakɛbaliya ye n'a y'o mɛn ka ban Bɔgɔdi b'a k'i bɛ ka biɲɛ de tur'a la sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔdi ni ka maaw bɔ tɔɔrɔ jugu kɔnɔ ka maaw bɔ sɛgɛn jugu kɔnɔ ka maaw bɔ bana jugu kɔnɔ ka maaw bɔ min ye kunfiya dibi kɔnɔ Fatumata Batuli Ɲani jango a ka jarajɛkulu dɔ bɛ n'o ye mouvement Ambiko ye Bɔgɔdi a kɛn bɛ ka wuli k'i jɔ n'o ye ka se ka baara ɲumanw boloda Fatumata Batuli Ɲani Bɔgɔdi n'i y'a lajɛ k'a daminɛ min ye marayɔrɔ fɔlɔ ye ka taa bila an ka jamana marayɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Bɔgɔdi min ye musow ye k'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka bɔ sigi ka sunɔgɔ la Bɔgɔdi u ka dɔ k'u yɛrɛ ye ka kɛ kulu ni kulu ye kelenna baara kuma tɛmɛna u ka se ka koni dɔ k'u yɛrɛ ye a ko n'i y'a lajɛ ONG internationalu olu bɛ ɲumanya baara min kɛ an ka jamanaw kɔnɔ a ko Fatumata Batuli Ɲani bɛ min kɛ Bɔgɔdi k'a tɛmɛna olu ka ɲumanyaw kan koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko i ye ko o ye fɔko ye Bɔgɔdi n'i ye fɛn mun kɛ Bɔgɔdi ko de bɛ lakali ye a ko Fatumata Batuli Ɲani Bɔgɔdi wulikajɔ mun b'a la ka tɔn fɛ n'o ye mouvement Ambiko ye Bɔgɔdi o de ye min ye furakɛliw ye Bɔgɔdi min ye kalanko ye min ye dunkafa sabatili ye min ye baaraw sabatili ye Bɔgɔdi cɛ ni muso ka bɛɛ lajɛlen dama ka kɛn a ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a b'o baaraw boloda Bɔgɔdi ni seliw sera ni ka maaninfinw ɲinɛ Bɔgɔdi min y'u ka maa fatulenw kɔ Bɔgɔdi olu kun kan ka fɛn minnu k'u ye ka don u jigiya kɔrɔla la i b'a fɔ Fatumata Batuli Ɲani Bɔgɔdi o dɔrɔn tɛ min ye hakilina caman bɛ yen Bɔgɔdi b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ don maaw jigiya kɔrɔ min ye ka kɛ marɛni ye an ka jamana in kɔnɔ diɲɛ ma don o don ko marɛniya minɛ tɛmɛ ka da kɔrɔ a y'an to a fa in sa dɛ o tuma an yɛrɛ ka marɛni don sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔdi n'i y'a lajɛ a ko Fatumata Batuli Ɲani min ye faaba tɛmɛnen kɔfɛ Bɔgɔdi min ye marabolow ye dumuni tɛ dumuni ye kalan tɛ kalan ye furakɛli tɛ furakɛli ye ɲumanya baaraw tɛ ɲumanya ye a ko Fatumata Batuli Ɲani a tɔgɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen la Bɔgɔdi ko tɔgɔ jugu tɛ ko ye tɔgɔ ɲuman de don cɛw n'i minɛ k'a di muso ma k'a di den ma i ye maa saba sɔn Bɔgɔdi min ye du minnu bɛ bi n'u tun bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ka bɔ tɔɔrɔ jugu kɔnɔ minnu tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka bɔ gɛlɛya jugu kɔnɔ Bɔgɔdi minnu kun t'a dɔn u bɛ a kɛ cogo di Bɔgɔdi ko Fatumata Batuli Ɲani de kɛn bɛ ka du bɛɛ lajɛlen la yɛlɛ bi k'u bɛɛ bila muguri la a ko k'i bɛ tilen k'a fɔ ka si k'a fɔ da tɛ s'a bɛɛ ma
a ko muso in bakari ko alamɔgɔ dɔ ɲumanya kɛba dɔ hinɛ ni magari kɛba dɔ wa bakari k'a kelen tɛ koyi bakari ko ani a balimaw a sinjiw olu de bɛ ka jɛni ka nin baara ɲuman in boloda a ko maa min yɛrɛ ye a ka baarakɛlaba ye bakari tarawele min kɔni y'a ka hakilinaw bɛ ta ka da maa min kan o y'a dɔgɔmuso fa kelen ba kelen n'o ye Binta Ɲan bɛɛ ko ma ko Bintas. Bintas sɛbɛnnikɛla ko bakari tarawele min ye Batuli ye i b'a ye k'a fɔ o tuma min ye Binta ye bakari ko fa kelen ba kelen i b'a ye k'a fɔ Batuli tɛ se kɛnɛ dɔ kan Binta ko de bɛ wulikajɔ kɛ ka se o kɛnɛ kan Batuli ka hakilina tɛ se yɔrɔ dɔ la Binta ka hakilinaw de bɛ se bakari k'i b'a fɔ ko filaninw don hakilinaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ni Binta ye fɛn o fɛn boloda i b'a fɔ ko Batuli de y'o boloda sɛbɛnnikɛla ko finitigilakaw tɛ finitigilakaw ye min ye civil tɛ civil ye bakari min ye falatɔ tɛ falatɔ ye a ko Batuli hakili tun bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen la bakari k'an bɛ sɔrɔ ka min fɔ o de ye ko ala ka muso ye ala k'a sɔn kɛnɛya la ala k'a sɔn sijan na ala k'a mɛn nin baara in na bakari ko ala k'a hakili to malidenw na kudayi kudayi kunnafoni filanin an ye min bɔ kolonkisɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kemogo Berete kolonkisɛ ka fara Kemogo Berete kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ba Jabate o ko tɛ n'i bɛ natabasiw ɲini i bɛ taa fɛntigi ka bulonda de la n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant n denkɛ n'o ye Abulayi Jara ye nin y'a ka fasiri ye bulon ko min ye Bamancilaka marifatigi dɔw ye e ko maa dɔw m'o ye Sibi masurunya na wa Sibi kelen min ni Bamakɔ cɛ ye kilomɛtiri 40 ani kɔ saban ko tɛmɛnen kɔfɛ Sibi o ye sofɔrɔ u ye mɛ yen kungobolo kɔnɔna na dɛ wa u yelen i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ kɔni o dala yen faamaw tulo kan waasa u bɛ se ka kunnafoni ni k'a cari cogo min na fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ min y'an ka poste de contrôle ye o kɔni o jama dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na ha ka ja min ye kɔlɔsili ye dɔ ka fara o yanga kan o kɔrɔfɔ in kɔni bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ min ye kɔrɔfɔ da ye marabaw tulo kan u ye kɔrɔfɔ lase sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen fan fɛ k'olu ladɔnniya wa ko ni ko in n'a ma ta bala ko kɔrɔfɔ caman de bɛ yen ta a bɛ bɔ k'a bin a kuma bɛ fɔ minnu bɛ yen n'u kan ka baara kɛ n'o y'an ka finitigilakaw ye u caman bɛ yen u tɛ kunnafoni u t'a minɛ kosɛbɛ man ye wa a mana taa wolo ala k'an kisi a mana taa wolo ko wɛrɛ la a bɛ k'a buruda k'a kun fɔra an ye han nin ye kɔrɔfɔw ye kɔrɔfɔ minnu kan ka minɛ ni hakika ye u kan ka minɛ ni bolo fila ye wa fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ u ka tigɛ joona hakilinajigi min ye Sibi uzoforo ka poste min bɛ yen binkɛla o kan waati tɛmɛlenw na o fana bɔlen koyi min ye zoforo ka poste wɛrɛ tun bɛ fan wɛrɛ fɛ yen sira in kan binkɛla o fana kan wa min ye février kalo tɛmɛlen tile 22 ka bɛn san 2019 ma i b'a ye k'a fɔ Laginɛkaw ka MINUSMA élément minnu n'olu tun b'a la ka yen sira labɔ i b'a ye k'a fɔ jan nana da u fana ɲɛ i b'a ye Bamancilakaw kɛlen kɔ ka jan da u ɲɛ maa 5 olu kɔni olu ntanyana bawo n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ kofɔlen in dancɛ don an ni Laginɛ cɛ wa n'a ma ta bala ka se ka laraweliw ni wulikajɔw ni ka se ka o don bala k'a ko bɛ kɛ gɛlɛya ye bawo yɔrɔ minnu filɛ nin ye ninnu ni Bamakɔ ka surun n'o ye faaba ye Mali faaba n'a ma lajɛ diɲɛ ma jɔlen na nin Bamancilaka minnu bɛ munumunu salo kɛ mɔɔw b'a tulonkɛ minɛ k'a kɛ ziirida kan ye ka taa sɔrɔ la o tɛ n'u k'u bɛ ko cɛjugu kɛ ala k'an kisi a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye nin ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Abulayi Jara a ka fasiri don bon Tarawele an bɛ Abulayi Jara fo ka fara fasiri sɛbɛnnikɛla tɔw kan bɛɛ ka fɔ wari kunnafoni min tun b'an bolo kɔrɔ nin y'o bannen wari sabu fɛn banbali jate dɔn wari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foroba foli la ka waati ni waati ni ka to k'an da don foli kɛrɛnkɛrɛnnen la wari u b'a ko ja chef d'escadron u b'a fɔ min ye groupement territorial de gendarmerie de Bamako n'a filɛ nin ye kan kɔnɔ ba ko ba